alamisa ye septembre kalo tile 19 san 2024 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu sigilen bɛ Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔ kana mandabaw sigi k'an ka kunnafoniya k'a lajɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma a y'o bisimila kunnafoni waati selen ni kunnafoni damnala bi ka kɛ ni bingani wale min tara kan an ka fintigilakaw ni ka ulu sɛgɛrɛ ni ulu ka kalanyɔrɔ ye falajɛkaw ulu fɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ o siratigɛ la sa gendarmerie nationale kelen do ka larawuli belebele ni ka o boloda bolimafɛn ni a bɛ don faba kɔnɔna la yan nɔ a bolimafɛn kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bɛ larawuli fɔlɔ ka a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ walasa a ka sɔrɔ ka don an ka jamana ale kɔnɔna la. Minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ baara koɲɔ olu ma ani baaradege ale ma o minisiriso kɔnɔna la bisa bi alamisa septembre kalo tile 19 san 2024 nɛgɛ kaɲa 9 o wagati la sa a ma u kɔni u farala ɲɔgɔn kan ni o ye observatoire national de l'emploi et de la formation ye sa u kɔni tun bɛ ministère de l'emploi ale kɔnɔna la sigi kun ye min sa o de ye atelier national de validation du rapport profil pays du travail décent au Mali walasa ka se ka kunnafoniya caman ni ka o sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ ni ka ONEF ale ɲɛma ka kuma ni ka olu lamɛn an ka kunnafoni ɲinina ale tun bi kɛnɛ o kɔnɔna la an ka kunnafoni ninnu olu bɛna tɛmɛ nazarakan de la. Le rapport Profil pays du travail décent est un document très important qui dresse un tableau complet de la situation du travail décent au Mali en se basant sur les données statistiques et juridiques. Il se concentre sur les objectifs de l'agenda du travail décent de l'Organisation internationale du travail. Ce document sert donc à évaluer l'impact des politiques publiques sur le marché du travail et met en évidence les enjeux et les défis liés à la promotion du travail décent. Les indicateurs du travail décent analysés dans ce rapport sont répartis en 10 chapitres qui couvrent les 4 composantes stratégiques de l'agenda du travail décent. Le chapitre 1 retrace le contexte économique du pays. Le chapitre 12 a été intégré dans le document pour faire un état de lieu des principaux indicateurs ODD liés au marché du travail. Madame le ministre, distingués invités, mesdames et messieurs, ce document est donc appelé à devenir un véritable gouvernail devant nous amener à construire les bases solides sur lesquels reposeront les différents programmes et politiques de promotion du travail décent. Avant de clore mon propos, je voudrais saluer l'esprit d'équipe qui a régné au sein du comité de rédaction du rapport, composé des représentants de la Direction nationale du travail, de la Direction nationale de l'emploi, de l'Institut national de la statistique, de l'Observatoire national de l'emploi, du Conseil national du patronat, de l'Union nationale des travailleurs du Mali, de la Confédération syndicale des travailleurs du Mali, de la Centrale démocratique des travailleurs du Mali et de la Confédération malienne des travailleurs du Mali. Je vous remercie de votre aimable attention. Je me réjouis de l'organisation de cet atelier qui offre l'occasion à tous les acteurs, notamment les représentants des départements ministériels, des structures techniques et des partenaires sociaux, d'examiner à fond les progrès réalisés par notre pays au cours des 10 dernières années dans l'atteinte des objectifs du travail décent et de faire des observations et suggestions afin d'améliorer la qualité de ce rapport. O conseil islamique ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko u bɔra kalama k'a fɔ ko karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye bingani wale ta ka anw ka fintigilakaw sɛgɛrɛ faaba kɔnɔna la yan nɔ dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ la n'a bɛnna septembre kalo tile 17 ma sɔgɔmada joona o fɛ o conseil islamique ko nin waleya kɔni ye waleya cɛjuguba ye wa adamadenya yɛrɛ kɔni ɲuman kɔni tɛ hali alisilamɛ diinɛ la a kɔni do ka bingani wale ta ka isilamɛ ɲɔgɔn ni ka o sɛgɛrɛ diinɛ ale sira fɛ a kɛra sababu ye ni ka bololamina caman
ka ulu tiɲɛ ka maa dɔw fɛnɛ kɔni ni ka ulu bɔnɛ u ni na wele la sera jamana kɔnɔdenw ulu ma ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la maaw ka kuma lankolon fɔw ni ka ulu dabila ka to an ka fintigilakaw ulu kɔ ni wagati in na u ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu tanyana ulu ka denbayaw ulu yɔrɔ la ani an ka fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ni ulu joginna kala ka nɔgɔya kɛ ulu ye au conseil islamique du Mali ko k'a bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka fintigilakaw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la u ka lakana ko ɲuman ale yɔrɔ la ka sababuya kɛ u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka maliyɛndenw ni ka ulu kisi cogoya min na u y'u ka sɛbɛnfura ni ka o bila kunu septembre kalo tile 18 san 2024 kabini wagati min na bingani wale kɔni tara k'an ka fintigilakaw sɛgɛrɛ faaba kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ ka i ka dusuma kasa ni ka ulu yira caman i ta kɛ sɛbɛnfura ale fɛ u y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ sa ni o ye fara ɲɔgɔn kan diinɛ maaw ye ka taga se parti politique maa caman ulu ma ani fintigi gansanw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ulu bɛɛ lajɛlen u ka dusuma kasa ni ka o yira k'a yira k'a fɔ bingani wale min kɔni tara k'anw ka fintigilakaw ulu sɛgɛrɛ ulu bɛ a kɔ an ka minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye minisiri ɲɛmaa kɔrɛ n'ale ye Musa Mara ye ale kɔni fɛnɛ ye a yira k'a fɔ ko ni wagati in na jamana kɔni mago bɛ jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na bolodi ɲɔgɔnmaya sira fɛ ani fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ka ulu kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna la. An ka dolancilaw ulu kɔni fana ma to kɔ u ka dusuma kasa ale yirali la an ka dolancilaw ulu ka ɲama ni o ye kapitɛni ni ale ye Yves Bissouma ye a fana kɔni bɔra ni ka dusuma kasa k'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya min tara k'an ka fintigilakaw ulu sɛgɛrɛ ulu minnu ye dolancilaw ye ulu bɛ a waleya jugu kɔni ni ka o kɔ o de siratigɛ la sa a n'a jɛɲɔgɔn dɔw ulu kɔni jɛra u ka prime kɔni o kɔ ko k'o ta ka o di maa minnu bɛ yen nɔ ni ulu tanyana ko k'a don ulu somɔgɔw ka musaka la. Kabini bingani wale kɔni tara k'anw ka fintigilakaw sɛgɛrɛ wagati min na an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn ko koɲɛw olu ma ale tun ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko ka aéroport taga sira kɔni ni ka ale ɲɔngiri fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ o don kelen na a ye a sira kɔni ni ka o labila o n'a ta sira bɛɛ fɛn min ye Algérie ale ni Sénégal ye olu kɔni ye u ka pankuru nali anw ka faaba kɔnɔna la ni ka ale ɲɔngiri fɔlɔ k'a sababuya kɛ lakana koɲɛw ye. Sibirido septembre kalo tile 14 san 2024 sirakɔrɔkaw ulu fɛ nɔ kɛrɛnkɛrɛn sa cité BMS ale kɔnɔna la Jibi Kante ni ale ye BDMSA cakɛla ba dɔ ye an ka faaba kɔnɔna la ale kɔni fagara marifa kisɛ o la a ka so yɛrɛ kɔnɔna la k'a to sunɔgɔ la wagati min na sigana kɔni talen don ni ka a denkɛni kɔni ka o sɛgɛrɛ denkɛni min yɛrɛ kɔni ni hakili wasu kɔni bɛ ale la wagati min na sa u bɔra kalama k'a fɔ ko marifa kisɛ kɔni kɛra la u y'a ta la ni ka u kunda ni a ye kan lapitaniso o la ni o ye hôpital la du Mali ye dɔgɔtɔrɔw kɔni olu y'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ nka a kɔni ma se ka bɔ a la togo si la an tayana septembre kalo tile 18 san 2024 an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ulu fɛ nɔ fɛn min ye situlu ye min ni ale musaka bɛ t'i jɔ dollar wari miliyɔn 60 o bɔɲɔngola ni o kɔni de bɛ bɔ u ka jamana ale kɔnɔna la cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale kɔni ye kunnafoniya ni ka o yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka situlu ye a bɔli kɔni bɛna jɔ u ka jamana kɔnɔna la septembre kalo tile 18 san 2024 minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ni jago koɲɛw olu ma olu kɔni ye kunnafoniya ni ka o cari o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye situlu ye a tɛna bɔ Burkina jamana ale kɔnɔna la bilen ni ka taga a feere kɔkan. Mali kunnafoni jabaran najɛbɔ aw kulo gazɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bin k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.